Les flamatiques d'Onga, il y a une lassie. Lassie! Anjou, et nga polbe jama be, dozo dena babe, se kwa ini no famo be dala jele, ni ka demaya, ka nga diablo jele nga chuma be. Et san chama be ni kenen kan ni chwa kelen na. Mais to ko kelen pe doro ne bala mais san kokora ba kono. To ko kelen bala wede same ko se wa bina ne se ma fo. Yaya Chan Santan Savanala. Et nga folbe marani parrain. Parce que sans marani ni parrain ko à peine à kunedo. Donc t'as fait ouais, mais t'as été walide. China. Mais si je vois nga folbe na ka kedembe, yeke wali kenya la o ya jaye, o kangele tiya. Kiando nya ke marani. Ouais, Tina Tikido. Mais il y a un jour qui est là, nous, Aramadien, Fitri Walete, on l'a tenu à Kemalani, fait un côté, sans nous côté. Là, si. Et on a voulu donner la chaîne à Moussopé, on a dit à donner la parka. Ce qu'on va y aller à Keto, du roux faut choco mon cadier. Il n'en a né de seulement, il n'en a né de filles. Mais mes quartiers, mon nom. Atseka ko uluko parce que aitseka do ali carte ko ni mati mo luka dala donc am bere do iruma jo ba wa bugu ba ko la chena muso be mo wole on ne ko bora mo mo le ara mais mo be mo le abana ma isona ima so abula c'est quoi donne China. Hina foi manha. Muso nani be kene kaya. Be chesa, be kene kaya. Tondo be no kana pe o shito be kelen de no bai chede. Be no kana pe o muso nani ka bo. Don ja e hina. Chesa ba bia. O chesa ba be muso sara. China. Tene do kala. C'est quoi ce blanc? Mouti qui trouve là. Vai.
muso naani cɛ saba olu bɛ jɔ
Ina diro jansala dasi warta ne yine bere nyako
musokonya kamini na fo ni musokoni miya musokonya kamini na mana ira kata musoni soro tukunda la site korobo ba kanga nyana bosun lol la se pote wata koko blanco ni mbarako ko jina dru jansale musokoni menyana bosun ne karamun koti da sikke menani ko tantel la sida ko ka blanco mbarako Semenari kone musako famu ko ka kama fladi jeli so ma ka kama fladi jeli beni ma ko la si janzari karmu ko dogo projet wala re Ata sosrodoni mau kayak gini kan? Ayah sosrodoni masih ada bola. Wala anda tu kan berbunyi wala. Ata ni jalan je bola. Oh jalan ini lah. Bisa saja ni Afode Dauda Konaga Tigando Wakana Mogo Tora, Kana Mogo, when the genetic Latino Karamotic Kanade, Pala Yetiana. Was your Tibet Karamola, who was your Tibet Domagana, who Macomati was on the genetic Latina. You the final and get all like he says, Shina, Mutima Palinella. Femin Dani Yana no Falinekana so la Calichola. Etage mondiali to lefle. Sola bika kena kono ya soro ne bishante la bika jeleka fana bisi etage sabe dinatika si sababu. Da kono ko aye baturu soro se ko bakika flefo dinatika si ko ka basa wa bena ka demo. Musa kuya se ko ka bakele de ma kona babela ka bakele ta. Nasi mandeli kapi, nama ye la. Pero guru. Dia tu di muka kantor, di muka kantor mana ni? Dasar apa ni kafe? Nasi ni nak buka jenak kala mana? Buka nak jenak kala kene flani kene dah. Ina mandela te boy.
Moi, ça va, ça y est, il y a un boulot là. Mais là, quand on a un peu de bois, ama bere ni mi e utara musa fujala ga bona kono no sewa wonyina mandana kudo be bona yalo amina nyana kindon wonyina digila siya foni na mambere ni mi akaroi au de nyala au nyata fanala no se kongama sa chakro tumi deba ro jala na musa tikiti Baji kona te pare kai Raka wa mori dite wo Musa. Womba. E ela vai na lá na vila. A tiambi avec tianso. A ko hala make la sife do la make la sife abakama. Abe war ko ka timba ma wata. Nalika mo chita abidjan be. Musa konati abe, c'est abe. Kalamdo nyemo lo flani. Abe mo chite mo mata ne bonya mo chite mo mata wata ndinema. Ba sia boma. O bema so na ba. Ni ba jian ko bela ko ba. Tu vois il va jian ko bela ko ba ka ba so ko ka ba joro. Kai be war ko mi. Kamba jansa. Kamba to ko no de muso fola ko jansa. Kas soba ba jansa. Soba ba to mo no a de muso fola no sita de afu. Ko jansa ka mo blikele ndama. Jime. Ka watanga isa soba. Kamara. Nyame ko million ka di soba e. So ne te ka million ndama de. Era mo andru me, na million kele ndama. Kamara kay mobile tele sroy ba ani patroma ale ba kariya ana patroma ko ko ijarsa dimsani mobile jena ma tele na bota ko dam patroma maka ya roba ni ya lasi roko sewa kabi 100 million kele na su on ta kale ma dari ka million ba ko me ko ko million kadiye Kabi 100 million asu. Pedal go into tendo. Bashi Kai, pedal Kai. Avec un bashi qui a d'abati. C'est quoi? Il y a 1 million ali. Koka dimo. Kiri. Angola ka ba. On va faire Teria Blue. Teria Blue de terre. Un peu d'envoyer avec un bashi qui La siga gardien. La siga gardien pour que maintenant ils soient pas amener à 4 Safi Gado. Koka musokoroba Jaza. Koka wakili mena koka di la si yɛrɛ pamo. La si teriya bulon mɔgɔw u ye 400 di koka kɛ k'i fa Jaza. Koka mena koka di Segu pamo. Inshallah.
fɔli bɛ kɛ a kɔrɔkɛ Mamutu ani Seyidu ko ka Lasi fo k'a waleɲuman dɔn a ye bonya min kɛ olu ye k'a sara t'u bolo Lasi 1000 ko k'o kɛ ka Lasi Jansa k'o bila bara kɔnɔ 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu Dawuda Sugunikura ko Lasi ye jinɛtigi yɛrɛ yɛrɛ ko photocopie tɛ dɛ 2000 ko ka Lasi Jansa k'a bila bara kɔnɔ Ousmane Diallo ko ka Lasi Jansa dɛsi 1000 k'a bila bara kɔnɔ Lasi muso 2 ko ten ko ka Lasi fo Lasi barika la Lasi ka kalandenw fo Lasi ba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ n y'a de fɔlɔ ye n wele an y'a de fɔlɔ ye n wele ka segin o ma Seguba ko Ala k'i sara i bɛ ka min fɔ a ye cɛ kan i bɛ ka a cɛ la dusu k'a bila baara min na k'a ye de b'a tɔnɔ sɔrɔ an y'a ko ten Lasi 5000 ko k'a minɛ ka kɛ ka Lasi Jansa k'a bila Ngɔni mara kɔnɔ Kamara o 5000 filɛ Banbera ko ka 2000 di e ma an y'a ko ten 2000 ko Jelimusa Beni ko ka 1000 di ma ko ka 1000 di alimentaire ma o bɔlen ale ma ko ten an ye fɔlen dɔ kan ale ma ko ten k'a bɛ Kamarala luden bɛɛ fo ko mɔgɔ jugu tɛ Kamarala Lasi ko n'i ko k'i ka cɛkɔrɔba dɔ yira k'i bɛ cɛ yira n'i ko k'i ka dugu cɛsɛbɛba yira k'i bɛ cɛ yira muso bɛɛ n'a kɛ fila ni kari ɲɛmɔgɔya ale kun cɛ yira donc k'a bɛ a kɔrɔmuso fo k'a balima fo Lasi k'a k'ale parenya de di sa Lasi 5000 ale ma fɔ ko ka Lasi Jansa o la k'a bila Ngɔni mara kɔnɔ ko 2000 ko k'o di jeli Banbera ma ale ma ko ten 2000 ko Jelimusa k'o faamu ba kelen bɛ yen ko k'o di jeli Beni ma ale ma ko ten o bɔlen Kingi ko ten ko longolo kingi a tɛ mɔgɔ de tɛmɛ a mɔgɔ mago le ɲɛ la ko kɛ Lasi fo hɔrɔnya la Lasi fo Lasi de ye ko labanna de n'o tɛ bi n'i tuguna mɔgɔ caman kɔ n'i ma ɲɛya fɛ ko ma k'i bɛ sen bɔ a rɔ n'i ye ɲɛya ma fana n'i ma tɔnɔ sɔrɔ la i bɛ sen bɔ a rɔ mɛ k'ale ye tɔnɔ sɔrɔ Lasi ko la a ye ɲɛ ye Lasi ko ma wa dɔɔni bɛ Lasi fɛ Lasi 400 k'a bɛ Lasi ba kari a Jansa ko k'a bila Seguba ko ka Lasi yɛrɛ Jansa 400 ko ne k'o faamuya Lasi muso 2 an y'a di ale ma ko 200 ko ka ale ma Jansa k'o bila 200 ko ka ale ma Jansa k'o di Banbera ma kuma na an sɔrɔ ye min arafile ka bɔ Faransi ka na cɛ y'a di k'a yele a yan min fana muso salen o fana nalen Lasi ko que nin kumakan na seri a ka ɲi bɛɛ yan voilà parfɛn ye a koyi parfɛn ye a ko ten ko dugufila ka fisa laada wulili parfɛn den 2 ko Seguba parfɛn 1 musokɔrɔba parfɛn 1 musokɔrɔba ta minɛ karamɔgɔ la so o kɔfɛ Lasi ka jo fɛnɛ Seguba k'a bɛ bɔ ko k'i fo ko ka bɔ ko ka jinɛtigi Lasi fo ko ka bɔ ko ka jinɛtigi Lasi ba fo jo fɛnɛ ko ten a ye 2000 di Banbera ko e yɛrɛ k'o bɛna ka bile kunna ko sini k'a ye Lasi Jansa Batɔma ye k'a k'a sɔrɔ a ka bitigi la k'a ye 5000 kɛ ka Lasi Jansa k'a di Batɔma ma jo fɛnɛ ko ten o kɔfɛ Karimu a ye 400 di ko ye Lasi ba Jansa ye ko k'a di ne Banbera ma mon père Dassa Côte d'Ivoire Moussa Sidibé olu bɔra Côte d'Ivoire ka na fɔli na 400 ko ka musokɔrɔba Jansa
k'o bila bara kɔnɔ 200 o ye lasi jaza ye k'a bila bara kɔnɔ 1000 ko ma se Hawa Côte d'Ivoire a ma se ka na ko ka lasi jaza ba kelen ko k'a di Seguba ma Côte d'Ivoire Kadi lasi ba tɔgɔ ma ale fana nana ka bɔ Côte d'Ivoire fɔli na 400 ko lasi jaza dɔ k'a bila bara la Sanata ale fana nana ka bɔ Côte d'Ivoire olu bɛɛ lajɛlen nana nin fɔli ko in de kama 300 ko ka lasi jaza n'a ye Ivoire Karim k'olu bɛɛ lajɛlen délégation ka bɔ Côte d'Ivoire jinɛ jaza ba kelen ko k'a bila Seguba ka bara la a fɔ Dembe Koro b'i bolo lasi ka Kasim ko ka lasi jaza lasi ba kelen 600 ko k'o bila bara kɔnɔ 400 ko ne yɛrɛ ko faamu n'o tɛmɛna ka bɔ yen Male Makalu ale jigiya bulon joli ne jigiya bulon muso kun ye Seguba ko lasi sara t'olu bolo lasi olu ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan lasi b'olu bonya k'u karama hali sisan sa bɔlen Abidjan kana finindi ye tiɲɛ mais complet mana se 100 ma politique t'o la dɛ a barika complet 100 k'a di Seguba ma a barika ne yɛrɛ ye complet 5 ko ka lasi jata ba fila m'ale ni joli côté ko ka bila bara kɔnɔ ne bilakɛ Seguba jiri seko kabe nana ma kuma hadamaden I jɔlen t'i ye baro min na n'i y'i sigi mɔgɔw b'a fɔ k'i taar'i da Musa Kuyatew bɛ sɛbɛnbolow barika da I ye u bɛ mobiliw barika da I ye I y'a dalilu d'u ma mais ne t'o barika da I ye ne bɛ fɛn min barika da I ye Seguba ni ne bɛ ni yɔrɔ dɔn Ala ye diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma dan bɛ nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a arrosé nka ɲamakala ŋara tɛ yen jatigi ɲɛnama de bɛ yen a barika ye k'an sɔn muso la a b'a la k'an si di yan o ka fisa mobili ye o ka fisa moto ye o ka fisa bila o ye diɲɛ de ye batamaninkɛ a fɔ lasi musow ye ne t'u jugu ye ne t'u kanu fo ka taa diɲɛ wuli ne k'u kamalen ye fo ka taa diɲɛ wuli u ye ɲamakala bɛ sɔn u man tɔgɔ fɔ Badramande Seguba I b'a fɔ lasi kamara ye a ka jelikɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye Jeli Musa ye parce que ale ye maninka ye Musa Kuyate ye maninka jeli ye ne ye mabɔ de ye ne mun de mana bɔra sini fana muso saba de jiginna ne yɛrɛ muso jiginna n denkɛ fɔlɔ muso jiginna n bani dɔgɔkɛ muso jiginna ngɔni bɛ bila n bɛ taa fana a fɔ lasi ye parce que n'o kɛlɛ n'a bɛ min lase cogo min na a k'o f'i ye I k'o fɔ ne ye Tarawele Samusa Wulandi mɔden Tarawele Seguba ngɔdɔnko in bɛ Dakar de la e bolo sa o sɔrɔ ngɔdɔnko yɛrɛ nege t'e la bilen bari I ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ a la wa ne bɔra kuma na e bɛ kuma na Salo Mahamadu Segu lasi ko ko den kasi kun ye sin ko ye n'i y'o don a da ni kɔnɔdimi t'a la a kan k'i fa ko 2000 filɛ ko k'o d'i ma ale ma fana ko ten ko 1000 ko k'o d'i ma. aw ye hakili min kɛ o tora aw ma ne kɔkɔ o. Segu Segu i jɔ sa i b'a dɔn Segu wa ayi n bɛ nin yɔrɔnin fɔ ka d'i ma an mana kuma ɲɔgɔn parce que an bɛna fɛn dɔ de fɔ dɔrɔn o de b'a diya quoi. Fɛn min mana kuma o bɛ na si tanu de dɔrɔn k'a ka ɲi parce que nata b'a la o. Aw ye fɛn dɔ ye o ye mun ye san 13 k'o kelen jinɛ yɛrɛ kɛra kɛ lasi bolo barika b'i fɛ bilayi o de bɛ Bamakɔ jigilen kalabandenya de ka bila mais bila tɛ yan dɛ ne man di mɔgɔw ye parce que u b'a fɔ ko tiɲɛ fɔli a ɲana cɛ karisa i ka nin tiɲɛ ɲɛna i tun man ka fɔ tan nkalon tiɲɛ bɛ fɔ a fɔ cogo de la nkalon bɛ se k'a tigɛ cogo la lasi i ka baara ye n'a bila maa ye dɛ san wɛrɛ ka sɔrɔ i bɔkɔrɔbugu tɔ bɛɛ sa yɔrɔ min ma se ko san k'o fara a kan u y'a fɔ i kɔ yan k'i bɛ ka tɛrɛ min di ko tiɲɛ tɛ mais i ye mobili di o kɔni ye tiɲɛ ye a ma 1,000,000 di ma sisan saya Segu a ye tɛmɛna jaa wagati dili ma miiri jɔ fɛ e tɛmɛna 500 kan o lasi y'o de miiri n ko de ye dɔnni ye dɔnni b'e la hakili tɛ la o dɔnni mana muɲa dɔnni b'e la kɔngɔ b'i muso la o dɔnni mana muɲa dɔnni b'i la e yɛrɛ tɛ ka tiɲɛ foyi tɛ a bɛɛ nkalon i m'a ye sisan ne ye dɔnni ye o a ye n ka tiɲɛ de jansa 2000 dɔ fana ye 100 bila fara kan nin bɛɛ dilen ko ne bɛ ka tiɲɛ min fɔ dɔw ko
ko mai kama be dale wala la sa wi ni ngol bola fona bla nyona o ngalo ne de ngol bola do gade me la si ta ya ile ne wa ni ma tere du de do ya ni ma tere muta ya fe ne ko de du ne ga video ni tele fe ne ti fe no yo bo chau je ta bu so ko ne ti fe so wa ibara para loka chau je ti fe da be Ay, mana mana maga follow kamu je. Lazima niendro na vye jamba wewe tandorai Nasna kamera Sangle me muhasaba deso Jani mene gate ya musoma akata ndi Salam yang nama kapeja saya tak punya gini. Lamini sabah, lah semua. Kita tinggal si mereka. Ini tak guna sini. Tanya sore bago bi belum juga minum. Clara ka kefe abi. Tidak tinggal nasi ibu dia menamulu. Alah kesan japa ini. Agak mama wed. Bagian tahu wed. Mama tahu ni kian tahu wed ni. Kau jangan bagian tahu wed. Jangan bagi apa masaro. No. Mereka nak guna nama kian tahu. Orang musuh. Aku jadi dah, dari ada mana terawal ni, dia ada tu semua. Saya nak unik ni. Asalnya ni kita bila. Mozo. Nasib mozo. Bandi. Jangan tinggal si member. Maraba di kalala mana. Mengoykan sebuah itu. Coba yang mana? Aku abe di jangan kata si jangan patah. Bukan di anti musuh nampak mah. Noi patoma yang kakak pada sansom apa? Ushini kakak, ushini jangan nama. Shuna be ayat belakang orang semua ni. Santan sabah, saya lemah dia sedang dofala. Dia tidak sih. Ini susi dia yang bilang sama, jangan sabah dia lah. Madu kamera habis tu berhenti.
an sedo ama an taara a nɔfɛ ni ci dɔ de ko jinɛ an mago bɛ nin na jinɛ ko n'aw mago bɛ nin na ne tɛ se ka nin kɛ an ko a ko nin cɛ ye tiɲɛtigi dɔ ye an mago bɛ nin na n tɛ se k'a kɛ an bɔra a fɛ yen mais komi donso ɲɛnajɛ ka d'an ye san o san ni ɲɛnajɛ sigi Bagadaji Sagali terrain na an nana jinɛ nɔfɛ tuguni n'an bɛ fɛ a ka taa an ka donso ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la a ko non k'ale tɛ taa bɔlibɔrɔ la ale tɛ fɛ ka bɔ kɛnɛ kan ale ka dɔnni b'a la san caman a bɛ fɛ ka bɔ a ka so kɔnɔ an ko dugu t'anw ta la dɛ an y'an cɛsiri ne ni Susiri an wulila ka taa woro d'a ma a nana Bagadaji ɲɛnajɛ fɔlɔ min na a fasa ma da jinɛ ma saliya an tilala tuguni ka taa nɔfɛ an nana fasa da o kɔfɛ an ye janjo daminɛ jinɛ ye kalo 1 ani tile 15 de kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛ geni na ka chauffeur kɛ ci misi kaman 1 ka 4,000 ou bien 10,000 da ka ban ka taa di i ma bonya warala ye den bɛ wele ko tebeli ko ni cɛ in fana ye mɔgɔ dɔ ye taa fɔ a ye ko n bɛ taa su 1 baro k'a ye ka taa ka wale ɲuman segin a ma kamara n nana ɲɛfɔ jinɛ ye jinɛ ko n ko non ko jinɛ a b'i la an ye ɲɛnajɛ sigi ten ka jinɛ ka san yɛlɛma kɛ an y'a ka fɔli fɔlɔ kɛ o la o kɔfɛ jinɛ bɛ taa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la ne Seguba yɛrɛ de y'a kanu ko jinɛtigi Lasi Kamara n bɛ fɛ ka fɛn dɔ ŋaniya k'a k'i ye o ye jumɛn ye san o san ni seli fitini tɛmɛna n bɛ taa san yɛlɛma ɲɛnajɛ k'i fɛ yen o de an b'o de san 13 la san bɛ jinɛ ma sira bila Seguba ma sira bila an bɛ Ala de deli Ala ka continuer nin na ni mɔgɔ n'i ɲɛna n'i ye wale ɲuman dɔn adamaden aw bɛ sa ni ɲɔgɔn ye Ala ka aw sa ni ɲɔgɔn ye aw dansɔgɔ aw ko merci. Tɛmɛlen ɲinɛna yɔrɔnin dɔ kɔ san o san daminɛ ni bi cɛ san o san a bɛ ko kura kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Seguba n'i ye lɔnni lamɛn i bɛ lɔnni kuma de mɛn. Jinɛ ka kɔlɔn jinɛ a tun bɛ jinɛ ka kɔlɔn de si a ka terrain kɔnɔ. Jinɛ ko a ma ko ni tilara kɔlɔn ni sen na n ko n b'i yɛrɛ bila du kɔnɔ mais n t'a dɔn wele bɔ n t'a terrain di ma. Ko bi alhamdulilayi kuma bɛɛ tɛ fɔ la mais ni wale ɲuman ma fɔ son wale kɛri k'ale ye du 5 jɔ a yɛrɛ ye. Jinɛ k'a fɔ a y'a dalilu fɔ cogo cogo a y'a baara ale y'a kɛlɛ o cogo la. Seguba ko kɛ 1000 minɛ k'a di jinɛ ba ma fani ma ɲi ala sɔmina de ka ɲi. Lasi yɛrɛ mɛn bi ko Lasi kari y'a daare. O la ni ala deli ko ala k'i sɔn den na ala b'i sɔn denkɛ la soit b'i sɔn denmuso la mais den barika i n'a fa bonya min kɛ den fa bonya min kɛ o fɔ ale. A barika Musa Kamara ye saya n'a ba. N'i y'a lawuli sisan n'i fa lawuli sisan ko k'a ladon e y'ale ma a b'a fɔ k'a ye wari bila mara. O la i bɛ sewa ɲɛ o ɲɛ ma ka sɔrɔ i n'o sɔrɔ kɛ ka sɔrɔ i ba tɛ ye ou bien i fa tɛ ye dɔ de y'a sewa ɲɛ o ye kun ni ɲininkali ye. Barika i ba ye 1000 kɔlɔnsenna ko ten ko k'o di jinɛ ba ma 1000 ko kɛ jinɛ jansa la k'o bila n gɔni mara kɔnɔ jinɛ k'i ya lɔnni ye tiɲɛ de 200 jɔnta dɛ Zerni Awa Lasi ko kɛ ba kɛ jansa 200 ko ka bila n gɔni mara kɔnɔ. Kasim Lasi ka Kasim Jan a banna dɛrɛ jinɛ Seguba an ka taa ni kuma ye fɔlɔ Kasimu a ye 600 di ko ka jinɛtigi Lasi ba Jansa ka jinɛtigi Lasi Jansa ka di ne ba Mera ma ne tun ye fini min kantigɛ n ko ale ma ba fo ten ba bɛɛ kelen ye an y'a ka musokɔrɔba y'a di Seguba ko k'a di ma Afude ne de ye jinɛtigi Lasi ye. Burlai, kaya jadi usaha kaya, jalan manter kameraman usaha, kerja belum usaha. Burlai boleh terus saya berikan menawulin sang kalau saya dapat patron, olah saya buat bisa mari kerja ke flight mereka dia belum jangan ke horornya jangan. Kilo kali banyak nawulin aku ya. Olehlah sampai film berapa boleh dan nama tu rosro. Saya kubaga.
Pour les côtés. C'est pas quoi dans la réalité. C'est pas qu'on y est pas dans les nimons de Zabina Nore. Attendez, c'est pas bien non. Pas pour les gens. Au baga. De kai ki agile sigi ayen kina ida de kandala ni bima be nai na ida ida ke basina ina na ba kongo ta lon de ulu de nin ta lon nzade inisu nam kari ade inisu lonin galo mala lonin na mina inisu jina ne sigo kan te kele de jina ne fa ni je sigo la we te kele de eta te sigo de eta e jina de kamara Nigo kibe kema bara damne lasi nigo kibe kema bara foli damne bi fo bi kunu ko te tala la te dola doka e bi ma yara de ko ina de ke ni muso duro mi mele semi no be kono la wala non de lonina lasi kamara ni jamana ka yara ni ma sa jume be malo ima kuma yere do male jina ile ro jina ini su ni galo ya jina goli sami korobore ba bo ko to ko ngana la kali ro bogo ya daga be nyari la ini ni nyari ni ski daga ngaya ni tanya le bemne ni tanya lo ini su kamera barka ipai ni mo ko kai la fiat si pa denye flani doni ni doni tala ni dengera doni ni wolo kun tala emngele doni tala ka fatota ka basota ka fata ka bata kenya magala de un tamande abarka ka boya kwa do mande jerum sa mo fe kamera namu ga foli bɛ bagano ko cɛ na muso bɛɛ jama bɛɛ mɔgɔ caman an y'u ka sɛbɛnni d'u ma minnu ko fɔra u ka bɛna d'u ma su in na yɛrɛ sisan a sababu bɛna d'u ma donc soba n b'i fo i ka siɲɛni la mɔgɔ nana an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ seguba ye walasa ala k'an bɛɛ ɲɔgɔn wɛrɛ ma san wɛrɛ ni ɲan kuma don wɛrɛ an bɛ dugula kɔrɔ sigiridaraw bɛ yan sɛk bɛ yan arani fuseni bɛ yan a fɔra de ko seguba ye bonifɔlaw ka ayidara ye sinon ni n ka foli bɛ sɛrifu mara ni ayidara ye ni bani tun bɛ kɛnɛ ka yan san ka fara seguba kan an tun tɛ kun yan bi tuma dɔ la seguba yɛrɛ bɛ gɔni bila ka don wajulu la ni filɛ nin ye ne tugukun bɛ seguba la ko caman na o tiɲɛ n y'a dɔn silamɛ don ne ye san 26 i bɛ su i bɛ seli i t'o kɛ mɔgɔ kama o tiɲɛ n bɛ lasi b'o position de la donc n ye mobili di gɔnifɔ kɛnɛ kan dɔw bɛ taa fɔ ko mɔden misiri ma suta mobili filɛ yan dɔw ye ne ka kayiro bila ko mobili jɔlen bɛ ne ka da la o tiɲɛ bisigitigi a tɛ tɛmɛ ne ka da fɛ ko suta mobili bɛ ne ka da fɛ o suta mobili jɔlen filɛ nin basi b'a la an ɲɛ b'a la an bɛna taga o de di dugula kɔrɔ ma parce que n ye dɔ di bakɔrɔba bugu ma i y'a k'a la kamara nin mobili mago foyi tɛ kelen mun na o tiɲɛ o tuma ale caman finen don nin dɔrɔn tɛ bɔnifɔ kɛnɛ dɔrɔn tɛ ala ɲini sira ka ca o tiɲɛ i ɲɛsin diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ma i ni ala bɛ bɛn i bɛ hinɛ vraiment donc n bɛ mun fɔ mɔgɔw ye bɔnifɔ filɛ tant que bɔnifɔlaw b'a fɔ bɛɛ b'a la n'i t'a la i den b'a la n'i den t'a la i fa b'a la jelimusa jeliw dalama don donc dɔw bɛ jeli t'a la se sinon jeli segu filɛ nin ye bɛɛ b'an fana y'a dɔn a fana bɛ nin cogoya de la sumangoya ni kumakan jugu fɔ e tun tɛ se mɔgɔ la nin wɔɔrɔ bɛ se k'a lajɛ kɛ
Salut taxi. Jina Jansa. Kemenani. Neta kemefla barakono. Kamara. Moni Cleveland. Temel. Odemo. Ovasa sioro. Mal. Segu jengesa. Jelemsa. Sefa wa muga kwene ko fuma. Angelo bugo na temel ngai. Maka kekia. Itomara mzakwe de junior bea. De ko. Jeli pambea. Dasi pamu gambea ko tima pambea. China. Jeli beni. Wa durubea ko ka bla beni. De ko. Jese kutar dira maha. Jela koro Omar Ortem escale nale. Watambea. Oka mneka dama. Ben BD production. Ben BD production. Ah bon. Musa la mere. Musa famna ngasa. Awanga cameraman a filmé. Ya cameraman Diablo. Abemi be chale kono fuluga bonne. Delari. Wa duro adi angaro. Ya kabla mula. Abi kamera la sa. Bide ha. Wa bi ulumla. Abemi. Ibo la bide. Usman cameraman. Wa duro. Usman ben. Inje. Mètre 5. Anaka jama mètre 5. Munu ye ka anaka nani wa? Bakra te kele wa? Mètre 5 ma efro. Caméra Idrissa cameraman. Waduru. 25 000. Yeso foto lancer. Alimentaire Bela Dele. Waduru. Olubemi. Radio Soumao. Avec Bébolo. À compter, Yobala, à compter. Alimentaire Gawari pour Watan. Voilà. Awa komanda ke na ba man e ba so sunu ro sunu almandar ya wari to wa ka di bima adama sécurité anaka élément adama la kanda ke baga police bra wa membi jando ando ya 25 000. Saper sécurité. Saper. 25 000 francs. Buguni namara fama. Buguni namara fama. Tafe saba. Ani wakili. Muna namara keto ekono la simala diala ino de yima boy. Diobala. Tafe saba wakili. Ukoro lenye. Marega. Bamsa konta kapo maragala. Tafe saba. Wakili ko paseka fatromani. Diobala fana ta fatromana. Oiche. Obarika. Letiri bana pe wa jere segula. Amadiya wallahi. Jelle ma wa sabadi ma. Ma dandi ka di ma so. Kana fu ko wallahi ma di ma fa.